Mes amis, souvent je fais des traductions. Même en chinois, je peux traduire ça. C'est Diarra Tudo. Quand la France est intervenue, Waati min Faransi nana, à ce moment-là, o waati la, j'ai dit que ne ko mais le Mali, qu'est-ce qu'il est devenu? Mali, Mali kɛra mun ye? Qu'est-ce qu'il est devenu? Mali kɛra mun Et ye? j'ai entendu à la I y'a mɛn télévision tuguni française, Faransi télévision so la, 24. France 24 la, Qu'est-ce qu'est devenu la grande armée malienne? Mali armée ba kɛra mun ye? C'est un Français qui le dit. Français de y'a fɔ, ne m'a fɔ. Effectivement. Tiɲɛ don. Il y avait une U grande tun b'a dɔn k'a fɔ ko armée ba tun bɛ Mali la. Il n'y avait plus ces hommes-là. Mais waati armée minɛnw tun b'an bolo. Qui est resté est devenu Matériel obsolète. tununa de Ou wa? bien Ou le matériel a été vendu. Matériel filila de, Le feerela de. matériel a été. Ou matériel Oui, le matériel a Ouais. été vendu. Ouais, matériel feerela de. Donc, lorsque la France Donc, est intervenue Faransi nana pour chasser les ka na narcotrafiquants, les trafiquants ɲini, djihadistes, ka djihadistes ɲini, terroristes, k'olu ɲini bɛɛ ɲini. La France a joué un rôle Faransi y'a a jɔyɔrɔ fa. Et le président français l'a dit. Faransi président ko La France a payé une dette. D'accord. Je ne reviendrai pas là-dessus. Bon, n tɛna o ko bɛɛ lajɛlen na. Mais je dis, Mais ne ko libérer les trois quarts, le 113 Mali yɔrɔ du dɔ territoire national malien. Bila labila Empêcher les troupes Mali maliennes d'aller à Kidal, militaires bali ka taa Kidal, cela est troublant. O ko jɛlen don trop, o ko jɛlen don kosɛbɛ. Alors que Alors les que MNLA n'étaient pas à Kidal. MNLA tun tɛ C'était Kidal, Ansar Dine. Ansar Dine mɔgɔw de tun bɛ Kidal, Iyad Chasser Ag Ghali. Iyad. D'accord. Ok. Empêcher le Mali, et l'armée malienne d'aller à Mali Kidal armée bali ka taa et Kidal installer le MNLA et à Kidal, MNLA k'olu lasigi Kidal, cela o doit la réfléchir à tous les Maliens. o kan Et ka surtout, Malien bɛɛ bila lorsque k'i le miiri. ministre français Et surtout de la Défense, Faransi ministre de la dans une Défense interview, déclare, a ye interview Eh dɔ oui. kɛ k'a déclarer les Touaregs sont nos amis. Ko Touaregiw ye an teriw de ye, ouais. Et le reste des Maliens, Et Maliyɛnw tɔw ye ce sont les ennemis de la France. Faransi jugu de wa? C'est inquiétant. O ye jɔrɔnɔkoba ye. C'est inquiétant. O ye jɔrɔnɔkoba ye. Bien. De toute façon, Bon, a mana et kɛ de cogo o cogo, tout ce qui peut se passer aujourd'hui, fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sisan, la France, France- il sera difficile pour la France a bɛ gɛlɛya Faransi ma d'imposer au Mali ka sigi Mali la quelque solution de partition du territoire national. Ka Mali yɔrɔ dɔ minɛ. Je crois. N dalen bɛ la. Et même les Nations Unies Même Nations Unies d'accord avec nous pour cela. Olu sɔnnen dɔn anw ma. L'Union africaine est d'accord avec Union nous. Africaine sɔnnen dɔn anw ma. La Communauté économique des États La d'Afrique Communauté de l'Ouest est économique d'accord des avec États de l'Afrique, olu La sɔnnen dɔn France anw ma. fera ce qu'elle fera. Faransi bɛ se ka fɛn fɛn kɛ, Mais- a bɛ se ka mun kɛ, mais j'ai dit- mais Elle ne pourra pas faire ce qu'elle veut. Mais a tɛ se ka fɛn kɛ fɛn min ka d'a ye Mali la, non, o ma Elle nɔgɔn. Pourra le faire qu'en accord avec A bɛ se ka accord kɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Je vous livrer une confidence. N bɛna fɛn dɔ fɔ a ye. Le 11 janvier 2013, San ba kelen après 2013, l'intervention, Faransi ka nali la, j'ai dit à ma deuxième fille, n y'a fɔ n denmuso filanan ye, Modibo Diarra, o cɛ, n ko j'ai dit, les gens sont n ko mɔgɔw heureux nisɔndiyara parce que le territoire est libéré. Parce Il y a que- un prix à payer. Mali yɔrɔ dɔ labilara, mais fɛn dɔ bɛ yen k'a sara. Mais il faut que ce prix Mais paye fo dans ko l'honneur o et la dignité. o Que les prix Maliens o ka sara sachent et le comprennent. Danbe ni hɔrɔnya la e Maliyɛnw k'a dɔn k'a faamuya. Ça va être très grave pour le Mali. Et les O bɛna gɛlɛya Maliyɛnw ma.